ngone ma badi Tebane ngona ne ma ba ama Lipton me yankun ne la roma Lara Beni ka kote Beni ka kodo Dove dudo dove duda dudo Jiri dogo tasma be dogo nous venons nous Yaro ni fan flani c'est ça flow ni kele le bola ay dem flani le bolo dem flani c'est ça fe kasa kasa ka akasa ko bola c'est ça ni flani even ni 20 le aminu don sukora minna no bala vitamine B vitamine C A B D B12 ya ni dala sumi mu ko docteur sumi a ko c'est à dire gâteau kay aramadenga aramadia surtout ni garçon ni gâteau jona parce que ni gâteau fleur ni ya du il a clé ko be il be nyina ko comment tu es flow comment tu encore bajan ay bajan te fait base utaya base utaya mo base ku kumena sa c'est à dire docteur Kwama akani gâteau indengelen soro alla ma c'est-à-dire dengelen no ka amugu o kejila o ji kalamaga sigoro fitini funfuala nono ma firia ka doni alla ma jiga kono aga danenga aba c'est mon ami bala ay gâteau barka de bala Allah ko fe ko mo mi fo gâteau ka baraka cha ay mi fo te gâteau ka baraka gâteau e kramo ko feni mi sadir nambe do kalwala mi gâteau sanga donc bari tante ka ngolo ka dubuni ngabe to gâteau anteta ke faleke metoda ma metodia ke desa dona dona fufute on ferait brûler itaji kana fo itaji ai amadi nya fe amadi ni bedama ay kana ne ajimi a glace ya me anto ne me to ka dam guri na ante kele ne dama ni kai amina Ciao nyara me na do medo er surara ka bo awa ge wai wa anya na bara Como se gata feri dinheiro, wallahi. Gato minen jigine wa na nye dama ini. Biduru. Keme ni biduru. Ai do bana gato la. Entende di gato be. Observe John Fene. Dugo ni bébé suna mene ga gato mine jigine flé ne gato kun fale no fo dala me sang gato mine jigine flé ne reta dunen to ni be flé observe to di dugo ne ya fem ku sigile no fo ne sengoro obeta to di et puis bébé suna ya fele John mine gato mine tane ko la ne duma wuli ga gato mine to ani fene kaba ko ile do fene be sun ko lu be suna te ko munyu fula te ka kle be ban ko mu na kle kana mo wa fin chien tiens ni tigi fene be se kola de ni yezu re wallahi ni du ngona ko suwe wege koy singona fene ni choueni et puis kana mo du re kono al no bon choueni ko fe sigilo no se okuma jina de kumeni kono wa ni ngali gele no re madu nga gato minento foi ni du ngona na fora tono te gato mina ne biduru tono drone soro mais na fora sa ufle kan gato tania tene gato to be fleni ne to no karama wadu gona sa wallahi kulubena mais ma ya fa wallahi shinya la radio abtanga gato sa fo gato ko erete balugu jubu bambara kana fe shu abe kulubena aw zonunu abe la ne tala yanno wallahi kan ko adi ne ke tekle dire la wala le torole nan dingona Alhamdulillah. Syukur ju sila masih mau li.
Korsun ko be nunu kono bi. Aka harmonia ay ni na sunko to kono. Nga ay chawde de dilita be kune fe nga o koni abe sune. Ade ko be sun wa be sun. Billahi wa be sun. Ni ma mo fa ne be tawla wuli. Plan bara. Sur l'air c'est la wuli. Aslame de ay wuli sur l'air c'est là. Plan bara. Ay wuli sur l'air c'est là. Ma mewa. Varan flow. Ay wuli. Ngana wuli ga na surama bore. Ha. Che. Est-ce que tu karamɔgɔ ou bien ne kun bɛ sogo de la? Cɛ Flo. Jɔn mun kan di karamɔgɔ de kun bɛ ka taa kun wa? E yɛrɛ y'a mankan mɛn. Ne y'a mankan mɛn kɛ. Ne yɛrɛ bolo mun bɛ sogo de la i b'a dɔn karamɔgɔ de don wa? Cɛ a bɛnna ta a bɛ ka mun kɛ nin bɛ ka ne tɔɔrɔ de a bɛnna la cɛ. Nin ye sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ yɛrɛ de ye quoi. E ka suguru e ni mɔgɔ t'o tilan. E b'a fɔ ko mɔgɔ ka wuli ka so. Bila ni ne ma miiri sunkalo gasi kama sunkalo bonya kama a bɛnna la cɛ ne bɛ taa ci tigɛ ne mana ko de ne mɔgɔ tɔɲɔ de o. I ka sun kɛ mais kana na mɔgɔ tɔɔrɔ ou bien ni mɔgɔ ka sunɔgɔ tigɛra tantôt journée kɔnɔ c'est-à-dire i fari tɛ i tɛ walawala de. Ni ma ni ne sa a bɛnna la cɛ. I b'a dɔn misiri bɛ ka wuli. Misiri bɛ ka wuli awɔ. Misiri bɛ ka wuli n'ale bɛ ka taa misiri la a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ. Cɛ Flo est-ce que ne bɛ sun bi yɛrɛ? Ma da la dɛ. Sun sa ni tile fɛn a ma taa yɔrɔ jan. Mɔgɔ ka fɛn bɛɛ se cɛn tan. an bɛ fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ nin na sisan? Jumɛn sini an bɛ ci tigɛ a ye ne tɛna n to yen a bɛnna la cɛ. An kana ci tigɛ a ye sa. Ayi mais ne mana ko de o. Walayi n'i taara kuma karamɔgɔ fɛ a b'a da sogo f'i ma. Ka sini ala ka jugu ni ma. Sini sera o. Ala ka jɔ tile ka bɔ dɔrɔn ma ye. Il est 4 heures sini sera bi sera o. Sisan an m'a réfléchi. An bɛ plan dɔ kɛ mun b'a to a tɛ segin ka nin kɛ tuguni quoi on a qu'à réfléchir. Mais an bɛ taa kuma fɛ dɔrɔn je te dis. Effectivement c'est une bonne idée. I ka nin ka ɲi. On va réfléchir. Wa an ma. Wa sunɔgɔ yɛrɛ nɛgɛ tɛ ne na tuguni k'an ka sunɔgɔ cɛ ni silamɛya ya. Ne bɛ taa an ka téléphone digidigi la so kɔnɔ. Ne est-ce que ne bɛna sun? N'a kɛra cogo min na. Ne kan ka tila na. Jɔn. Faut que moi je termine un livre là. N ka n ye livre dɔ lecture daminɛ n ka tulo la. Le socialisme. Ah ouais. Sungalo kalo jora ngoine kalo basela mede yo ante sundo ala yo. Ngatoni ko ne dabali bane. Alsane ka gatoni sigi kɛrɛfɛ yan mɔgɔ tɛ yan mɛ gatoni banna minɛn kɔnɔ wa foyi tɛ ne dabali banne ko karamɔgɔ ka du mɛ foyi tɛ kɛ yan ni suyɛni dama dama tɛ suyɛni bɛ kɛ karamɔgɔ du kana tigɛ du tɔw kun o de bɛ ne dabali ban fɛn min ye dɔnbagaya de walayi nin ye dɔnbaga zone ye mɛ n yɛrɛ tɛ ka se ka da la halisa ko gatoni sera ka suyɛni yɛrɛ dili kɛrɛfɛ o de dabali ban ne la quoi n yɛrɛ kɛrɛfɛ yan tiɲɛ ne dabali ban koyi mɛ ne tɛ n tɛ a fa dɛ walayi mɔgɔ min ne ka gatoni ta sini lahara jɔ a ka taa ne ka gatoni sara yen nɔ k'a kɛ jolikuru y'a kɔnɔ walayi a tigi kana se ka foyi k'a yɛrɛ diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na yan nɔ parce que nin ye mɔgɔ tɔɲɔ de n'a fɔra tɔnɔ tɛ fɛn min na tugun a bɛ tila k'o ta tuguni aw kamelengolotɔ fɛn min tɛ yafa nin suyɛnikɛla in ma bilayi ne didi a ye tigi bɛ ka n tɔɲɔ ɲɛnɛmaya la dɛ walayi n'i tɛ baara kɛ mɔgɔ dɔ bɛ baara kɛ tuguni i bɛ tila k'o ta tuguni mɛ o nana masumalen ta ne ma n ta yafa dɛ walayi. Non kana la cousine. Jatigi faamu dɛ. Kelen na kuma la dɛ. A bɛ ka ci a yɛrɛ ma kelen. Walayi ne ko karamɔgɔ du in nege bɛ ne dili la bi fɛn min ye nkalon tigɛ. Mais pourquoi? Gatoni ko in kɛ. Ni tɛ mɔgɔ dabali ban. K'an ka gatoni dun ka tila k'a tɔnɔ bɛɛ dun tugun. Cogo di? Gatoni minɛ mun falen bɛ ne kɛrɛfɛ yan gatoni banna cogo cogo ne ma bɔ a kalama. Jɔn y'o dun? Ne b'a dun a ka sɔrɔ a tun bɛ fo n senkɔrɔ yan. Non ni. Ni de ba tɛ se ka nin ta. I fara. Ko gatoni bɛ taa n ka kɛrɛfɛ. Ne bɛ sun na e bɛ nin ta mun na? O ma e bɛna bila suntigɛ de ɲɛ. Ayi i b'a dɔn cɛ Flo maa fana tɛ se ka nin ye sa k'i t'a nege minɛ. N bɛ ka gatoni sigi o de b'a bɛna ne sɔrɔ yan. Gatoni bɛ ne kɛrɛfɛ gatoni minɛ jiginna ma foyi ye gatoni minɛ kɔnɔ bilen. O tuma jinɛ wa ɲinɛba de bɛ ne kɛrɛfɛ yan. Ayi i jɔ an kɔni ye gatoni ye kɛrɛfɛ i ma bɔ a kɔnɔ. An y'o ye awɔ. Wa ne tilala ka wuli ni ka gatoni minɛ ye. O de ne dabali ban o bɛ se ka suyɛn cogo di? Non a bɛ mɔgɔ mais u bɛ kuma dɔ fɔ. Fɛnkɛ in sa. Non o kelen de o ye tiɲɛ dɛ Flo. Dili e filɛ nin e jɛlen don c'est-à-dire i bɛ fɛn fɛn ɲini muso la o bɛɛ bɛ e la. Jagoya jinɛw bɛ jarabi la ko fori i ka jinɛ ma jinɛ.
que ne y'a mɛn ko muso jɛman walahi ani jinɛ b'a a ka gâteau in ka di cogo min na i b'a fɔ i ka jinɛ kɛ de y'a ta Flo kan ka da fara a de depuis bɛ i delila k'an kirikala ko jinɛ ya yafa i delila k'an ye ko jinɛ bɛ na maaw bɛ kuma dɔ fɔ ko muso jɛman kɔni n'i y'a ye ayi ko jinɛ tɛ na ko jinɛ bɛɛ tɛ manifester quoi jinɛ tɛ na mais en tout cas c'est quelque chose il faut faire attention parce que il faut an ka solution ɲini nin ko la quoi du kɔnɔ yan nɔ fɛnw de bɛ ka taa dɔrɔn e bɛ n'a fɔra ko hali mana fɛn min koli yɛrɛ la o bɛ tunu don dɔ la o tɛna yɛrɛ sen suɲɛ ne yɛrɛ ma siran an laban u bɛna an ta yan ka taa n'a ye ah non mais Vara il faut que tu trouves une solution solution bɛ sa non solution dɔ jate Dili an bɛna mun kɛ sisan pour que nin du in zonko yɛrɛ ka ban pewu pour que zon yɛrɛ ka dɔn yɛrɛ il faut que an ka na nin caméra cachée an b'a fɔ karamɔgɔ ye bon ne y'a solution caméra cachée bɛ don du in kɔnɔ maa si tɛ k'a kalama o la maa o maa bɛ sonyɛni de kɛ du in kɔnɔ bilahi eh m'o la i b'o la n'o de kɔni a mana fɔ wari o wari ka fara ɲɔgɔn kan o ko la e bɛ sɔn n bɛ sɔn wallahi caméra cachée de kan ka na sɔn an bɛna hali ni kun bɛ to a la n bɛ sɔn an b'a fɔ karamɔgɔ an kɔni b'a pour caméra cachée filɛ sisan an b'an dogo k'a dogo yɔrɔ dɔ la a bɛ bila yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ téléphone bɛ ka filmeli kɛ mais a bɛ ka k'a yɛrɛ ma quoi tu vois non bon jɔn bɛ na a bɛ se k'a tɛgɛ fa nin na ten a b'a k'a la k'a bila la ten Dili tɛgɛ jalen don tuma dɔ la tɛgɛ jalen don Dili o ma ɲi dɛ sisan révenant ninnu tɔ i n'a fɔ Flo y'a fɔ cogo min na ni caméra cachée in sigira walahi ya du zo min a bɛ ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ɲɔgɔn ye kun don caméra ko in kɔrɔ Zeyna kɔni ni caméra ye mɔgɔ o mɔgɔ ye ka ne ka fɛn ta n ka fɛn o fɛn sonyɛnen yan moto n'a fɛnw a b'a bɛɛ sa an b'a fɔ karamɔgɔ ye hali ni karamɔgɔ m'a fɛngɛ an yɛrɛ b'a an b'a gérer hali n'a sɔrɔ ne kelen de b'a gérer ne kalalen don c'est la Dili ka e kelen tɛ se k'a gérer parce que ne tɔɲɔnnen don du in kɔnɔ ne ye ko taw bɛ ne ka fɛnw de suɲɛ n tɔɲɔnnen don quoi n tɔɲɔnnen don parce que nin fɛnɛ filɛ nin hali n'a ma nin gɛrɛ a kɔrɔ gâteau in filɛ gâteau in suɲɛna ne ka mun ye gâteau ka 50 mais e k'ale gâteau min suɲɛnen don k'a bɛ 400 bɔ bon e yɛrɛ k'o layɛ sa sisan kɔni n ka kɛlɛbɛti kɔni filɛ n ka kɛlɛbɛti filɛ fɛn wɛrɛ bɛ ani bɛɛ ye kɛlɛbɛti ye kabani b'a jukɔrɔ kabani b'a jukɔrɔ a bɛ non Flo ya kabani b'a jukɔrɔ ouais Dili sinon caméra ko in c'est une femme ambitieuse non barakɛla an kan ka dɛmɛ caméra ko la kana dimi Dili o yɛrɛ bɛ sunna ne bɛ sunna sinon a ka ɲi ne bɛ sunna mais caméra ko in Flo hali n'an sera ka wari fara ɲɔgɔn kan an ko i komi an kalannen don an bɛ jɔn n'a ko bɛɛ an bɛ jɔn n'a an bɛ jɔn n'a ko on va tout noter an bɛ bɔ sisan an b'a ko bila en place an bɛ fɔ fɔlɔ la Dili a filɛ ni fara la Dili aw sigi ɲɔgɔn ɲuman wa depuis ne y'aw dɔn ne ma tigɛ aw la wa c'est la Dili ka an fɛnɛ ma tigɛ e bɛ ka nin feere de wa awɔ ne bɛ ka feere i bɛ mugana bila yen 20 tigɛ na ne ye 20 di a bɛ d'i ma juru tɛ nin na o n bɛ taa ka na hali sigi ɲɔgɔn t'a la juru t'a la y'a mɛn Dili ka fɛn tɛ sɔrɔ koyi Vara hali kama nin du in kɔnɔ yan i kɔngɔ ma ne ka dɔ kɔnɔ dɔrɔn i bɛna kɛ yɛlɛko i fɛ ne dabali de banna quoi ne yɛrɛ fana de don k'o jɔ k'an min dɔn n dɔn ka ta kan Sungalo kalo jora a kɔnɔ fara karamɔgɔ kɔnɔ fara nin mɔlɔ la ko ye karamɔgɔ baliku tɔ ni sunkalo ba in na i bɛ sun na k'a di ka bɔ bɛ caman talen kɔnɔ koyi ne mɛnna k'i ye hali kana sumanw se ka sun nin na nin baradi jumɛn bɛ nin na k'i sun k'i dogo k'i ka sun tigɛ i cɛkɔrɔbatɔ n'a ne tun bɛ minɛ sa e tun b'a fɔ k'e bɛ sun na tile ma taa yɔrɔ si mɔgɔ tɔgɔ man di ala yɛrɛ bilayi mɔgɔ tɔgɔ man di ala ye karamɔgɔ ne wulila sunɔgɔ la ne hakili yɛrɛ de ta la sunkalo kalo kan pewu walayi ne hakili foyi tun tɛ sunkalo kalo ne ye suguri dun sura kɛ karamɔgɔ a fɔ kɔngɔ y'i minɛ sa tile ma taa yɔrɔ si i cɛkɔrɔbatɔ karamɔgɔ tɔ Dili karamɔgɔ tɔ bɛ se ka ɲina tɔgɔ di k'e bɛ sun na ka ji ta k'i ne ka jifile Dili ne man ɲi jifile ne donna sisan ko n bɛ taa gato ta ka na bon jifile falen mun bɛ e y'a bɛɛ na ta ta ni e nɔ de la bi karamɔgɔ Dili ni e nɔ de muso ka nin kɛ sa k'a bɛ cɛ fɛnɛ ka baasi tɛ karamɔgɔ
Dile ni kafirite John be jisi Islam ko ni watila. Ni kafirite John be different Islam ko ni watila. Beba do krega kala jimno ko be mo gomne ni suna. Kafiri dro ne be jisi Islam ko ni watila. Ni kafirite John me sonima. Ek tanya billahi yete. Ni na ko tete afa dile abembe. Eka dafle. Dilaje. Dilaje. Atami mafa. Dine wala ngara buge mafa to. Ne akile guntala. Ko ta kile la sanke. Atara ne akile gani. Ikora mugo ni na mo. Dile ne duwe ni fogwe. Depuis sungolo damne donné à fongo ebe ne black anga sundo tien fou. Ne ta fami. Basi te vire sera. Ne mangene. E faut être là. Ne mangene me egi su Dile faut être là ali mara de kochornte. Sa ne munya yesa. Basi te ay muninya. Ni munya nya esa. Dile ne ki nga sunti ay muninya e. Ne ma dala ni ema fraken na wala sanne na do ne ganye shi jima. Billahi yi ga ko dala ko. Depuis sungolo jora ere be fem fere la. Ni ma boni gato ne be boni kawani ni ma boni kawani be boni jie. Te kabani dota. Abana sa. Kerbati dota le. Dile abana. Ne mu fie ko mu fu. Oh, isa ko de kera. Kera. Basi te esa ko de kera bi. Awo. Isa ko de makewa. Mi kona meno. Yem black anga sunti ala kisara. Mina arabi. Ya rabbi ne black ne ka sunti ga jili. Ala ka fenyi la fenyi jelenga janjine. Ayen torole. Dile ninga man toranya garantie. Billahi ni na ko nga sunti na nga man toranya Wallahi ko garantie. dim dana karamo. Wai shere yere. Wallahi ko dim dana. Billahi be fem ko e basoro. Yandu ngone be fem ko e basoro. Parce que kafire be fem ka kinyo ko na neti kinyo. Ko mo fe ne ke lame. Nete ke ngona. karamo ko mo. Badili abana ha nye jimi abana. Balu ku la. Aha e mala fia sawa. Sungalo na ka sungalo ya. Aha abana. Ka ke mo gonyo ko fi isla na so ka fi ta. Ni cho. Eh senere wo ngeka jisi gidu. Eh dere kana ne ko me ese ko ma ko e be suna al. John. Ka so yi de ya sunte. John Ka fo ke depuis sungalo dona ke suna fam ne dili madala. Oh amaba. Ibi to ki denga tigere. Yoro nebe su ede. Awo nebe su ede. Ne ko woni mangene te. Dilile. Yoro nebe su ede tete. Amaja. Basi te bo kuma bwanche. Eh balu ku la ngulo. Aha bo kuma bwanche dili. Parce que al ne muso to sonima. Ja Ka so kala kan denga na sunte ke. Ja dinga sunti ke. Wone nyine nadi. Aga haram ne nyine nadi. Ne nyine na sungolo damne ni me ma chama bare soro. Ibe nyine re ibe nyine kalo kodi. Tukure do. Aga haram ne nyine nadi. Sunti gida la sakara. Basi te dili. Iga jita ne fara, iga jita. Nene kun kadi apa? Oh, iga jita ne fara. Dili ne fara la ki sara. Al ne jega kawani ne fla ne tafe. Dili iga kawani mu fle uta tafe. Ah, iga kawani fle ni ata. Aha. Iga kawani fle dili. Ah, abana. Abana sa dili fle. Abana. Ala ki sara ala ka best nanga ni. Ai ne bolo ni kala be mola ka do ne be kala. Kamolewa ere ma ke sangana joila. jama wule ne kamu ere ma ke wa wani jurume ere tay ko parce que ere jiflen faka sigine yakoro Yele ko. ali odon wala yete kadege na duni nyakora wa yikuna jaro wati parce a wakati be rom na dusumai ikmi jama ne bilay dili ni ma yaran dabla na mi cheni ngere dili ni ka dabla dili dusube ka tia dabla dili ni ka a dabla ndu dusube ka tia dili dusube ka tia Kita kelan do pedem ne. o fana mandinya dili O mania. dili kana kana dili tabe na bien tabe kana ja tabe bila kafiri Awo. Dumun wonte ambi eta dumun sa. ni namanya isu ngon tigara ko na me dodu ni Ko ite ante sila dunye ne nu gela droni. Akili sa. gadon klenya Jeli bulo. bijuru Bidu bula. Nga duru te mera kala mo. ai Kita le kay kile sa ngamya ka. awo na inche Ay nto tele kia kila ngabidu digana. Uy, me kono. Uy, mako. Kana mo fena na jifle fatimi. Nene nye kumani san wallahi kana mo kumi ala kala kira kala bisu. Ko bele ke mo wona. Gifen ko ne dile fam ne kunte dala. Nane re nye kuma kana mo ko mine fam ne kunte dala watai. Sungalo kalo Anija benika kungala anija jada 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 anija benika kungala Ibu banguna
Aïssa ijo Anija beni Badra ti fenga mogola bi andel la sa nene Badra de la ti fu ka mogola bi ima fa moi ijo tanga moto joanye ati fu ke kana sila ta Christine ça va wala na fa moi Badra ti fu ka mogola non ne ti si massa ne ka isaze besa na ka ba ne ka isaze a besa na ka ba ne ti si ma fio ça c'est Christine ka sadi kana sila kwa iboro Badra fleni ni Badra ku magare labi wallahi ntimi kaba ku daka billahi Badra dime men nabi hali muti miri ko fato da ka haram terima famde amuna sa sadi o dola ni de nana nga dumine ya nga to gone to dumamba mi ko du Badra de flek ala mina ka singo fendoro ko du hey tigaba eti miri I chokora ba de ebe sadondo ni songolo baina ebe tumun ngo kuma de ayi e ma ma jo e ko tafike to suna ayi sadi ma famgoy o do de asuro duguje ni mine o ma lafiya ko sobe o de ya to sino ne bi yoro mina bi ne bi shuna dongo do billahi wa ala nga misrila ne almami ni almami te do ne bi jamala seli shuba seli no ne be mo la seli atelo ko muru muna teoju e ko fere kasila bulle e ne ki da pete ne tala e do esune do wa e ra shune do wa ne fa I frame ne ki motor shufi anga su temena anga su temena de amba utali la bo udi bo uta su na uta temena go uta temena suna e ne ta bo so kun te bulu amide e ba de era fare ka die to ko me be se ka shunwa e ba nyina mu ngo onta temena o ta temena e shuna wa e ta ka ne abeshu e abeshu ni alati ne abeshu we ne be la mo wa e be se ka shun e ge la je ya ama na ta so man ta da mali suna me suna akan sa kuma be ka se oro mo sa kuma be ka se ndu su chi oro mo do kle su fele no sungolo kle ka jugu ala ka mama mi ka woshi sabali do kwa kana nan su chi do sungolo do ma de me mu fi na junubu me kana ni me su nga pi kana koni amanya ko ne Christine jo ma jere jo Hey Chakran Badra Chenugo wa jera chi wala le no bi Chengo keno Badra Dugo che suguru foi te kuna dia te bi dugu jira ma suguru wallahi Badra suguru te ngona bide suguru te kuna o dongo ta drone bi me suna fete bide fote che che blele ban yo che dom sore kuna ka dom sore kuna ka be che wallahi fote Badra ka to Badra jo sa ni mi beki ku ci se Badra kala kamo kala kamo ijo Badra fenne ngona sa ijo mi momo Badra nema suguru du wallahi suguru comme yeko ko fende ko ne ti sira alanye me ni ko fe ti sira alanye kelemne anga suguru do ango du wala ay suguru du Badra mitanda babe omana ala ka ngabato amina ame sumununge ala ko lu bela amina e bita salim misirla awo bita salim misirla ega muto de e bita salim misirla e bita salim misirla neta wati na flat sali neta wati ma ne bi ka chama ko kono chama ne bi ka chama ko ima chama ko ya chama ko ye no atara yoro mina no chama ko na mai Badra me fe ko chama ko dara na ay comme ni akide bora maya chama ko kunu ni ayi ab me yoro do la fa do fe ngani hakli ta wora kele fuela Badra ne bi gi ni ngai Badra chama ko biye bal ko kunu ke chama ko fanu fe no ko da ta wora kele no ta wora kele no isira ta ya ta misira ta na fla sali eta misila ta misira awa ya la shalat ala ka de shalat awili ama sali ama mine fashini ala sali ateji imari kanga minga ikanga bitoro be yini ibitu ko gochi fare rafa ay wuli suru er sera ay wuli est-ce que kumulo be est-ce que ta fatay dina fa sumala la est-ce que ta fatay ta sali misil la kana ban ni photo era maga ka fone mo ne photo ko ne kungulo mai
kuma tɛ nin ma fɛ bilen a ka haramu nin ye diɲɛ baatɔ de ye sa ne o de la ne ye nin fɔ a bɛ ala ci n'a ma fɛɛrɛ kɛ ba dara la mais a yɛrɛ a ta in ka fisa sisan sina isasi kɛnkɔnɔ min b'a ko la a ka haramu walayi ŋo ɲɔgɔn dɛmɛ kalo jɔra sunkalo kalo jɔra cɛ Varan est-ce que n tɛ karamɔgɔ ka madame in ya patron je sais pas comment est-ce que ale de don en tout cas patron don dɛ ale de don mun sisan ni ne bɛ ka karamɔgɔ ka sunkalo diya la sisan ouais o kɔni a n'a ka ko bɛɛ kɔni a garisɛgɛ ka di olu la koyi i b'a dɔn ala an ka taa kuma fɛ jumɛn mais on sait jamais jumɛn ayi ne m'e ka kuma ye mais e ko jumɛn n ka taa kuma fɛ est-ce que o ye baasi ya ayi baasi tɛ mais e ka taa kuma fɛ ka na an don o la bon tu vois c'est ça ton problème il faut savoir négocier fii ya kuma mɔgɔw fɛ an ka relation avec des femmes i jɔba ye est-ce que ne ye mun fɛ o don o e m'a mɛn dɛ ne ma fiyɛn ko ne taara n ko bɛ nin ladi n ka a ye fan bɛɛ kɛ mankan ye a ye ne dɔgɔ ɲɛnama bon ça c'est parce que c'est toi e de don e filɛ nin ye e tɛ se ka ko kɛ c'est-à-dire amour kɔnɔ paix kɔnɔ d'une manière polie ah ouais parce que e b'i ka fɛn bɛɛ kɛ fanga de la muso n'i bɛ kuma muso fɛ i bɛ kuma muso fɛ dɔɔni de c'est parce que c'est toi e mankan t'i kunna donc e bolo ne ka kuma kɛcogo de man ɲi non ne bɛ kuma nin fɛ n ka cɛ hali a t'a ɲɛ kuma a ɲɛ wɛrɛlen de bɛ to ok on va bien discuter moi je vais discuter avec elle an bɛna ɲɔgɔn faamu i b'a dɔn nin filɛ nin ye sunkalo o don a taara suntigɛ di karamɔgɔ ma a ma k'i ɲɛna kɔsɛ in na a ma taa gilasi d'a ma mais n'a fana y'a négocier a bɛ se ka na fɛnw d'a ma an bɛ se ka nin minɛ karamɔgɔ la ah ya baba je te dis n bɛna fɛn dɔ f'i ye ko to ko k'i to il faut me suivre ok je te dis il faut me suivre ok Allahu Akbar e tɛ ko dɔn oh bonsoir Bonsoir, ça va? comment tu vas Je vais bien. tu es seul là Oui? non mais il manga jo carré kono tu sais il y a trop d'insécurité quoi Ah bon? Et quand tu es bien accompagné comme moi je suis accompagné avec mon garde quoi Oui. il m'a rien Mais il y a tellement de tigres comme ça. tellement ah non manga tellement ta non du genre ali be tellement personnel de quand tu crées fait manga kono ou bien mobile ça dit moi je peux te chercher une voiture comme ça mobile ni canadima avec un chauffeur personnel ah tu le mérites ah madame ngame to qui est karamoko ka niveau là mais je sais pas pourquoi il faut ça dit il faut mouver avec les jeunes quoi tu sais tour il fait un jeune et puis jeune patronne tu ressembles à une patronne Alima Foné moi je sais que tu es une patronne et puis tu es bien ok tu vois voilà et puis ta connaissance de plus moi-même je sais que ça me fera plaisir quoi ne bi gere dinga ngi Clara kuma fota la tu es normal tu es mobile ni ngadi joma ne ma so saraka la kara mo fia ebe mobile ni kadi jone masisa wo i kungolo be feka bouger de e joso sangala e ni ne ma so saraka la kara mo fia e feka fo ne ma ko te tien de madame ibaro ne be mo go muso te kuma ne feta hey calme-toi et tu m'écoutes très bien fais attention avec moi est-ce qu'il veut qu'on kuma femme mais avec la kuma de feta ça va pas chez toi hey Flo calme-toi est-ce qu'il va il va John Kwali il va John Kwali ça fera titi John Kwali est-ce que lui là il est normal muso te kuma de feta ça va chez toi est-ce que la di joma est-ce que ça ne ma tu sais qui moi je suis alors les jeunes ou alors les modois ça va pas chez toi mais c'est quoi ça et mon frère Aïssa akan il va voir an ka taa quoi je dis il faut la laisser viens me frapper madame place ayi viens faut la laisser Flo kakan fais mi bi boge pala ngona ne miri la kame sungalo de la wallahi ne tumbe da il kuma to ro che ofie ko ne go de fe nyana ngona miri la me sungalo sun wallahi tumi boge pala ngona bi ekmetika sun tike kasola Varan kana to no mona to sa boanye kambugo nambugo hein nambugo ça va pas chez toi ega boy an ka taa là ça va là est-ce qu'il ni mene do non Aïssa, et flani ne kuma bɛɛ fo ye
ye mun ɲini y'o de sɔrɔ y'o sɔrɔ cogo di ne y'a f'i ye n ka kana taa nin ye ne mun dan ne kan ne yɛrɛ de b'a dɔn ayi mais e fɛnɛ m'a fɔ ne ko dennin dama ka ko dɛ o ta ne m'a f'i ye n ka to yen ka ban ayi sa ne ko n bɛ taa kuma fɛ parce que e b'a fɔ ne k'a bɛ kuma jugu fɔ mɔgɔ ma bon Flo wara mun fɛnɛ ko n kun ka ci jama t'o la i ye mun ɲini yala a bɛ kɛ de la a tɛ kɛ ne la bila sa cɛ i b'a ne bɔra mɔgɔ minnu na i jɔ sa i tɛ se ka sunɔgɔ su in na i jɔ sa i jɔ e fɛ ka mun de fɔ ne tuguni n bɛna fɛn dɔ fɛnɛ f'i ye a bɛɛ ni ala cɛ n'i ye muso bɔgɔ bamakɔ yan i jo b'a la o i jo t'a la o n'aw taara yen fɛ i bɛ datugu a bɛɛ n'ala cɛ o droit foyi de t'i bolo i bɛ muso bɔgɔ mun na pour quelle raison n'a f'i ye ne y'a f'i ye a to yen an ka taa yen a kan ka ɲɛɲini de muso ye mun fɔ cɛ ma ayi a ka ɲi ma ye a kan ka ɲɛɲini de o tɛ ɲɛɲini ko ye muso man ka fɔ cɛ ma o de tɛ ɲɛɲini a bɛɛ la cɛ ne